Bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kɔnɔ min na walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoni an dun kan o filɛ nin Mali jamana furancɛrɔ fanga ma ɲɛmaw bolo donna u ka baaraw la jamana ɲɛma ani a ka dankan olu ka foroba sigili kɛra ka bɛn jumadon septembre kalo tile 25 ma CICB ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn soba kɔnɔna na Bamako Mbadaw ale ye layidu di k'a fɔ ana kalata jɛlen jolen basigilen labɛn kalo 18 kuntagala in kɔnɔ danaya dara kan waati minnu kuntagala kɔnɔ o de y'an don kan ye bakuruba kunnafoni na kunnafoni wɛrɛ bɛna fara kunnafoni minnu kan ka walawalali k'a la aw ye a y'aw bisimila an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan waleɲumandɔn foli o bɛ ɲɛsin aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la k'a fɔ ɲɛna nin ye bamanankan kunnafoni di waati selen i n'a fɔ komi an ye tulo lasɔmi kɛ aw la an don kan na bakuruba kunnafoni na k'a fɔ aw ɲɛna Mali jamana furancɛrɔ fanga ma ɲɛmaw olu ka baara nundon kɛra an bɛ aw ladɔniya k'a fɔ jamana ɲɛma ka fara a ka dankan kan u ka foroba nundonli o sigili kɛra ka bɛn juma septembre kalo tile 25 ma kɛnɛ in kan jamana in cakɛda baw a ma ɲɛmaw ka fara minisiri ɲɛma kɔrɔw kan lasigidenw ani Laginɛ Bisawo jamana ɲɛma ka fara mɔgɔba caman wɛrɛw kan olu de sera ka na baara in seereya Mali jamana kɛrɛfɛ kɛnɛ in yɛrɛ sigira sen kan ka ɲɛnamaya CICB ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn soba kɔnɔna na Bamako an bɛ aw ladɔniya k'a fɔ a sigira furancɛrɔ fanga ma ɲɛma Bandaw ale yɛrɛ de ka bonya ni karama kɔnɔna na Sajo Sidibe ani Sedu Ɲare Cherifla Jabaraniso tɔgɔ la u ye baara in seereya ka kɛɲɛ ni septembre kalo tile 25 an ka Mali jamana a ye ɲɛma kura sɔrɔ ɲɛmaya kura min ni o bɛ tali kɛ cɛmancɛ fanga kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛmancɛ fanga ɲɛma ani a ka kankɔrɔ sigi ni a bɛ fɔ ma vice président olu sigira ka kɛɲɛ bi ma u ka sigili ma cɛman kun sen bɛ kɛnɛ kan olu y'a jira k'a fɔ ko nin ye ni kura fiyɛlen Mali ko la don b'a dɔn mun na aussi parce que nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye depuis an ka Mali an bɛ san 60 la président ka se ka na transition kɔnɔ a n'a ka vice président ka se ka maintenant investiture kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an tun bɛ yan maintenant pour immortaliser au moins ces moments et surtout maintenant ka na lamɛn maintenant priorité minnu fɔra an ye baara minnu kɛ n'o y'a sɔrɔ olu waliyalen don effectivement président yɛrɛ bɔra ka da don a la président Badaw comme quoi maintenant axe 4 minnu b'a bolo o ye ka yurugu kɛlɛ o ye maintenant accord minnu signera maintenant pour l'accord d'Alger pour que défense et de sécurité bɛ se ka maintenant élargir maintenant Mali territoire bɛɛ sanfɛ cogo min na. Transition in ka kɛ minɛn de ye ni mun bɛ se ka muso bila a place la parce que muso jamana si tɛ se ka taga ɲɛ ka sɔrɔ i ka muso tilancɛ a ka ca ni muso yɛrɛ tilancɛ ye olu bɛɛ ka to den kɛrɛfɛ la donc o man ɲi donc an bɛ fɛ transition in ka kɛ tremplin ye o de kama an nana yan nɔ. Baaraba minnu ni olu kan ka kɛ nin transition in kɔnɔna na a ma nɔgɔn baara gɛlɛn don nka jamana ɲɛma kura ni o ye cɛmancɛ fanga ɲɛma ye a y'a jira k'a fɔ ko a ka baaraw bɛna sigi min ni min kan o de ye yurugu kɛlɛli ani musaka minnu kan ka ɲini k'a kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka armée ka baara bolow ma fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ko cɛmancɛ fanga in bɛna boli o bɛɛ kan Mbadaw mɔgɔ min choisira je crois que maliyɛnw bɛɛ b'a dɔn ko mɔgɔ tilennen don mɔgɔ ladiri don jamana ka d'a ye mɔgɔ min don a bɛ se ka démarrage kura soubassement kura Mali soubassement kura mɔgɔ min don n'Ala ni kira sɔnna a ma je crois que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ tilennen don soubassement kura a bɛ se k'a jɔ walasa étage ka jɔ Mali ka se ka jɔ soubassement min kɔrɔ je crois que bɛɛ b'a dɔn k'a bɛ se k'a kɛ 18 mois a ka jan a ka surun. N y'a ye président yɛrɛ discours minnu kɛ a y'an lawasa kosɛbɛ a y'an hakili sigi parce que a ka discours kɔnɔ kumakan minnu bɔra a la hakili sigi kumaw de don a ye i da maga jamana ka gɛlɛya caman na vraiment nin b'an hakili sigi k'a fɔ transition ye a bɛna kɛ sababu ye pour que Mali ka redresser
an ye refondation min ɲini o ka se ka sabati. A ye kumakan dɔ fɔ minnu bɛ mɔgɔw jigi sigi kosɛbɛ mais président kelen tɛ se dɛ, a y'a fɔ a ka kuma la an bɛɛ de bɛ fara a kan, an bɛ Ala deli Ala k'an n'a dɛmɛ pour que jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ cogo min na. Maintenant a ye yɔrɔ dɔ fɔ ka kala sɛmɛ o la kosɛbɛ, o ye wari minnu yurukulen don ani fɛn minnu n'o o ma ye, a ko k'a bɛ na justice bila o ko ka baara kɛ a kɛcogo la. Donc an dalen bɛ a la, an dalen bɛ an ka juges la, fo ni juges de ma se k'u ka baara kɛ, sinon a ko a tɛ ni impliqué o dossier la fiyewu. An ka maaba fila minnu sigira ni o ye cɛmancɛ fanga ɲɛma ani a ka dankan ni o ye Asimi Goyita ye, a jirala k'a fɔ Mali fantan a naani bɛɛ la ko maa kofɔlen fila ninnu maaw dun ni u dɔnna u ka kɛwale ɲumanw fɛ, maa caman ye a jira k'a fɔ kɛnɛ in kan ko ni maa kofɔlen fila ninnu ko ni Ala sɔnna ma Mali bɛna fiɲɛbɔ dakura sɔrɔ min bɛna kɛ sababu ye ka an na ɲinɛ gɛlɛya fɛn fɛn kɛra ni kalo damadama tɛmɛnen kɔnɔ min b'a to Mali bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na. Maa fila ninnu y'a jira k'a fɔ ko nin kalo 18 kɔnɔ ko u b'u seko n'u damayira bɛɛ kɛ min b'a to ka se ka Mali dɛmɛdɛmɛ ka se fo karatafili min ni a bɛ f'u ma élection présidentielle transparente, k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ min b'a to o baaraw bɛɛ bɛ se ka sabati cogo min na ni olu ka fanga kuncɛ waati sera. Nin wale ninnu fura kosɛbɛ maa minnu ye kuma ta CICB kɛnɛ kan yen nɔ, o y'a jira k'a fɔ ko nin kumafɔlen ninnu ko nin bɛ maa hakili sigi. U tilala ka Nbadawo fo ni ka tila k'a jira k'a fɔ k'u ka dɛmɛ an'u ka duwawu b'a kɔ min b'a to jamana in bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na. Nisɔndiyalen kojugu, ne b'a dɔn maliyɛn bɛɛ kan ka nisɔndiya bi parce que nin b'a yira de ko barika bɛ Mali kɔ. Maa ɲɛma caman tun bɛ kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Guinée Bissau olu ka jamana ɲɛma ani fo ka taa se CEDEAO o ka ci kɛrɛnkɛrɛnnen min nana olu ka ɲɛmaaba Goodluck Jonathan ni o n'a ɲɔgɔnna caman maa de tun bɛ kɛnɛ kan, o y'a jira k'a fɔ ko ni makofolen ninnu ni Ala ni kira jira n'a ye maa bɛ se ka a jigi da u kan. Ayiwa an bɛ to furancɛrɔ fanga ma ɲɛma ani a ka danga ka kalenka siɲɛ kɛnɛ kɔnɔna na hali bi i n'a fɔ komi an ye a jira aw la cogoya min na maaba caman o tun bɛ kɛnɛ in kan, politiki mɔgɔw bɛ o la ka se forobatɔ ɲɛmɔgɔw ma ka se diinɛtigiw ma ani laadatigiw. Sajo Sidibe ani a ka jatala Seydou Ɲare u ye u ka ɲiningali galama tɛngu maaba ninnu camanw na ka se ka dasumunsumuni kɛ furancɛrɔ fanga in a ɲɛmayaso sigi ko kun kan. An ka jɛyangu fana ɲɛmada. Maliyɛn tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ CICB kɔnɔ, an ye baara kɛ pour que an ka se ka an ka fɛn damadama dɔ yɛlɛma pour que Mali ka se ka taa an b'a fɛ Mali kura bɛ se ka taa cogoya min na. An bɛ Ala fo an bɛnna a kelen kan. Bon Dieu merci, y'a ye bɛɛ hakili bɛnna maa kelen min ma o ye colonel Bandaw. Bon Bandaw an ye min mɛn a ka ko la bi, je crois a y'an ka wasa a y'an jigi fa parce que maa min dɔn je crois que doni min dira ma bɛ sa kɔrɔ Ala k'u bɛɛ ani ka jamanadenw bɛɛ pour que an ka se ka bɔ vraiment ka jamana bɔ nɔgɔ la. Ni bibi na président ko ale bɛ yuruguyurugu de kɛlɛ ka bɔ yen, ko maa minnu ye jamana in wari ŋanamu k'olu ka bɔ yen, mais anw bɛ mun ɲini o kɔ, surtout anw minnu ye politique mɔgɔw ye, ne ye libéral de ye, n bɛ mun ɲini o kɔ n'o ma kɛ jamana privé tɛ se ka développer. Tant que yuruguyurugu bɛ yen privé jɔnw bɛ développer, société jumɛnw bɛ taa ɲɛ, tant que yuruguyurugu bɛ yen baara bɛ se ka créer cogo di. Donc a ko hakilina o ye hakilina ɲumanba ye, an bɛɛ bɛ fara a kɔ min na, n'a ko fɛnɛ k'ale bɛ fɛ ka jamana basigi de, ka sariya kolo gɛlɛnw ka taa an ka jamana kɔnɔ pour que an ka jamana in ka basigi, mais an b'a kɔ o la. Faraɲɔgɔn kan tɔn plateforme de soutien au pacte de refondement PSPR u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan, kunnafoni di kɛnɛ min ni a ɲɛnamayara u fɛ ka bɛn araba tɛmɛnen ma. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sigi in kɛra tɔn in dagayɔrɔ yɛrɛ de la Garantigibugu la. Tɔndenw ani kanuɲɔgɔnw u bɛɛ lajɛlen jɛra ka na kɛnɛ in seereya ɲɔgɔn fɛ. Sigi in yɛrɛ laɲini fanba tun bɛ tali kɛ fɛn min kan, o ye CNSP ka se ka wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin olu ma ani ka jira u la k'a fɔ furancɛrɔ fanga ma ɲɛma min o n'a ka danga min sugandili kɛra ka walasa ka se ka transition mara
kalo 18 kuntagala kɔnɔna na ko o sugandili kɛcogoya bɛnna olu ma wa ko waleya don min jara u ye kosɛbɛ. U tilala ka labana ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔ den kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen ka lajɛ ka dɛmɛ don furancɛyɔrɔ fanga in ma ani k'u ka se k'u ka hakilinaw kɔrɔ don min bɛ kɛ sababu ye laɲini minnu ni olu makɔnɔnen don jamana in yɛrɛ bolo. Bɛn ni kelen ɲɔgɔnya bɛ se ka sabati cogoya minnu na jamana in bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ an bɛ se ka ɲɛdakura bɔ cogoya minnu na teliya la o laɲiniw bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati. O de kɛra laɲini ye ka bɔ sigi in kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ u ka babu sentigi o yɛrɛ bɛ na walawalali caman kɛ an ye u ka sigi in kun ka an ka sɔrɔlenw lajɛ. An y'a demandé CNSP fɛ a ka CEDEAO lamɛn a ka président civil sigi a bɛ komi an ka kuma lasir'u ma. U ye président civil sigi. So malien den bɛɛ cɛ ni muso M5 don plateforme wɛrɛ don ne kɔni bolo an k'an bolo jɛ ka ni bolo di ɲɔgɔn ma u ka président in dɛmɛ a ka premier ministre siri parce que an ɲɛ b'a la embargo bɛ yen nɔ kɔngɔ bɛ mɔgɔw la sɛgɛn bɛ yen wari tɛ ka circuler ne kɔni bolo là où on est là an bɛ min ɲini maliyɛnw yɛrɛ de fɛ cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa Mali kura in ka se ka wuli président kura min sigira an b'a deli yɛrɛ de a kɛ hakili to an ka honorable Soumaïla Cissé la. Hakili jagabo ani falen kɛnɛ dɔ sigira sen kan projet Media Sahel baara bolodalen o kunkan a kɛnɛ sigira sen kan dunanjigiso hôtel Onomu la ka bɛn ni araba septembre kalo tile 23 ye baara nundoni kɛnɛ in kan kunnafoni ko ɲɛnɛbɔli ko binakun kan baara in ɲɛdɔnna ŋana caman olu kun bi kɛnɛ in kɔnɔna na kɛnɛ in yɛrɛ ɲɛmɔgɔya u kun talen don ka kalifa Mali jamana kunnafoni ko ɲɛnɛbɔ cakɛda autorité de la communication haki o ma ɲɛma Fodje Touré de ma. Abdul Karim Sako a bɛna ɲɛfɔli kɛ Abdoulaye Sogodogo ale ka jatalenw na. Canal France International n'a dɔnnen don ni sefi ye baaraɲɔgɔnya min bɛ o ni Urtel ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Mali arajosow ni telesow ka faraɲɔgɔnkuluba ye n'u k'a ma partenariat olu ka o baaraɲɔgɔnya sira kan u ye projet dɔ n'u don n'o ye projet Media Sahel ye arajo 24 olu sugandila jamana arajo tɔw ni ɲɔgɔn cɛ u kana tile 3 baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka hakilinaw falen a projet n'i y'a lajɛ a projet bɛ jamana 3 ta Sahel jamana kɔnɔ Burkina Faso Niger ani Mali a musagaw n'i y'a lajɛ o bɛ ti jɔ sefa wari miliyari 5 ani miliyɔn 400 na min n'a bɔra Agence Française de Développement ani Canal France International sefi olu maaw kun san 4 kɔnɔna na kana hakilinaw falen arajo baaraw kan ka se ka denmisɛnninw k'u lakalan baara cogo ɲuman na n'o ye kunnafoni siraw ye walasa kunnafoni ɲuman o bɛ se ka di Sahel jamanaw kɔnɔ a baara bɛ don cadre min kɔnɔ o ye partenariat min bɛ sefi ani Urtel maaw ni ɲɔgɔn cɛ. An dɛmɛbaa jɛkulu dɔ bɛ sefi o ni an jɛra ani ministère de la jeunesse ani haki ani partenaire caman wɛrɛw walasa an bi lahala min na bi an bɛ se ka kalan kɛ kunnafonidilaw kunna min b'a to denmisɛnninw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye an'u jɔyɔrɔ bɛ se ka dɔn bɛn ani kelenya sabatili kɔnɔ o projet belebeleba min bɛ yen a bɛ fɔ a ma ko projet Media Sahel sisan kan ka sɔrɔ a daminɛna a mɛnna mais banako in de nana ka n'a sen sumaya projet yɛrɛ ye san 4 ye a bɛ jamana 3 kɔnɔ Mali Burkina ani Niger ni tile sabasi in ye ka hakilila ɲuman di arajo minnu mɔgɔw taara u ka projet taabolow dɔn ani journalisiya yɛrɛ n'i bɛ don a la a donkan ye mun ye n'a bɛ fɔ a ma ko les fondamentaux a sigikan ye mun ye n'o faamuyara je crois que i b'a tɔ faamu. Projet hakilina tabaw a n'a musaka bɔbaw bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko kunnafoni o jɔda bɛ adamadenw ka ɲɛnamaya na kosɛbɛ ko walasa ka se ka maaw kunnafoniya a k'a sɔrɔ kunnafonidila yɛrɛ a ye kunnafoni disiraw sɔrɔ kunnafoni min n'a jɛlen don n'a bɛ kɛ sababu ye ka ɲɛli kɛ k'o tɛ se ka sabati abada fo ka dɛmɛ don ka ɲɛsin kunnafonidilaw fɛnɛ ma k'o belebele dɔ ye kalan ani ka baarakɛminɛw d'u ma. Kumakan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin u ma d'abord kumakan 2 fɔlɔ o ye arajo ɲɛmɔgɔw ye u ka dɔn k'a fɔ k'an bɛ yɔrɔ min na bi na an ka Mali in kɔnɔ denmisɛnw ka ca ni bɛɛ ye ni denmisɛnw ka ca ni bɛɛ ye arajo ɲɛmɔgɔw kan ka fɛn fɛn k'u ka antenne kɔnɔ a kan ka sin denmisɛnw ma n'a sera denmisɛnw ma a bɛ se ka denmisɛnw bɔ fɛn caman na o mana bɔ a la an b'a fɔ denmisɛnw fana ye u ko u hakili to a la k'a fɔ ko arajo baara ma nɔgɔ pour que i k'a fɔ ko ni arajo bɛ ne nafa a tɛ nafa il faut que i ka dɔn a bɛ baara kɛ cogo min ni o kɛra denmisɛnninw y'a faamu arajo ɲɛmɔgɔw y'a faamu u hakilina kɛra kelen ye an hakilila baara bɛ nɔgɔya an bolo
kumakan kun bɛ fɛ k'a fɔ an ka ni jɛkulu fila ye arajo ɲɛmɔgɔw ani denmisɛnw o de ye nin. K'a lɔdɔnniya k'a fɔ projet Media Sahel san 4 baara de don, san 4 min n'a baara bɛna kɛ Burkina, Niger ani Mali kɔnɔ. Zigiridalaw ka tɔn min bɛ wele Shiru Zigiri u ye u sen bɔ u kɔnɔkɔrɔ ni ka taama boloda ka taa u ɲɛda alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma an fa ani an karamɔgɔ a Seyid Cherif Usman Madani Haidara denkɛ Cherifla Hamed Tijani Haidara kan ka se ka taa bonyada a kan u ka RCPC min sɔrɔla u fɛ ani ka taa waleɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin Cherifukɛ ma bari sabu ka da kan u y'a kanu ni ka u ka tɔn yɛrɛ denfaya de ta k'a da ale kan kɛnɛ in senfɛ bonyamasegin kɛtɔ u ye tableau dɔ ta k'o di a ma k'o kɛ bonyamasegin ye tableau d'honneur u y'o di Cherifukɛ ma kɛnɛ in yɛrɛ sigira sen kan k'u ka bɔɲɛ in boloda ka bɛn araba septembre kalo tile 23 de ma a bolodara ka bɛn Bangoni Janginɛbugu ma Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔna na Cheriflakaw olu ka denbaya la Mamadu Ben Cherif Sumano ani Abdoulaye Sogodogo Cherifla Jabara ni so tɔgɔ la u ye baara in seereya an ka sɔrɔlenw lajɛ. Kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ o de kama zigiridalaw ka nin fara ɲɔgɔn kan jɛkulu n'a tɔgɔ Shiru Zigiri a hakilina tara walasa u ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen u bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ walasa laɲiniw ye fɛn minnu ye olu bɛ se ka sɔrɔ. Bi ni wulada in na ni ɛrɛ na an bɛ Cherifla duba kɔnɔ n'o ye Cherif Usman Madani Haidara ka denbaya ye an nana yan bi ni bonya ye ni karama ye n'o ye zigidaraw ka fara ɲɔgɔn kan mun kɛra Mali zigidara bɛɛ lajɛlen bolo di ɲɔgɔn ma n'an ka di b'a fɔ diɲɛ zigidara bɛɛ lajɛlen ka janga kɛ kuluba kelen taabolo ko t'a la foyi t'a la mɔgɔ mɔgɔ de n'i ka baara ye ala kosuma dɔnkilida n'a bɛ fɔ ma ko zigiri bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka tila ka se an ka jamana faamaw ma ka taa papiye ɲini zigidaraw tɔgɔ la cogo min na a ka dɔn k'anw yɛrɛ bɛ faso kɔnɔ o bonya sɔrɔlen kɔfɛ an segila n'o bonya ye ka na an ka bonya bɔyɔrɔ la n'o ye Cherifla ye ka na bonya taga di Cherifu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma Cheikh Tijani Haidara ka na kɛ an ka denfa ye komi olu y'an ɲɛ jɔyɔrɔ diinɛ na cogo min na an ka baara fana na ka tila k'o k'an ɲɛ jɔyɔrɔ ye. An sigilen bɛ yan bi Cherifla duba kɔnɔ ni Ala ka jɛ an ye jɛkulu dɔ de sigi Mali zigiridala bɛɛ tɔgɔ la taabolo ma bɔ taabolo la cɛ fara muso kan mɔgɔ mɔgɔ ko la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ni bɛ dɔnkili da Alakira n'a somɔgɔw la an ye bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan ka se ka association sigi k'a tɔgɔ da Shiru Zigiri Mali bɛɛ lajɛlen mɔgɔ ma bɛ zikiri da Mali kɔnɔ ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bamananw ko ten ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ. Shiru Zigiri ɲɛmaaba a y'a ka nisɔndiya yɛrɛ kosɛbɛ ka kɛɲɛ n'u ka nin jɛkulu in sigili ye sen kan a labanna ka wele bila zigiri dɔnkilidala bɛɛ lajɛlen ma animatɛrw fɛn o fɛn de ka baara bɛ kɛ zigiriko nasiraw kan u bɛɛ lajɛlen ka na fara u kan nin jɛkulu in kɔnɔna la u ka nin jɛkuluba in yɛrɛ denfa n'o ye alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Cherif Usman Madani Haidara denkɛ Cherif Ahmed Tijani Haidara ye a y'u fo kosɛbɛ ni ka tila k'u la encourager u ka nin baara in na. Kɛnɛ in sigikun kelen dɔrɔn de don n'o ye bɛn ani kelenya ye diinɛ ka sira kan silamɛya ka sira kan parce que silamɛya zigiridala bɛɛ de faralen don ɲɔgɔn kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ zigiri dɔ da an ka jamana kɔnɔ yan k'a daminɛ Mali kɔrɔnkun ka taa bila Tilebe kun na k'a daminɛ Banikun ka taa bila Baba kun na o zigiridala cɛ ani muso a denmisɛn n'a makɔrɔbaw bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kelen ye ka association kelen sigi association min tɔgɔ ye ko Shiru Zigiri ka na an ka parrain officiel ya ta k'a di Cherif Usman Madani Haidara denkɛ fɔlɔ ma n'o ye Cheikh Ahmad Tijani ye ka tila ka cadeauba kɛ a ye bi don in na an sigin bɛ o kɛnɛ de kan n'Ala ka jɛ o de ye ka zigiridala bɛɛ lajɛlen wele Mali kɔnɔ Mali kɔkan i bɛ duguba kɔnɔ i bɛ togoda de la o weleli bilalen don bɛɛ de ma kelen kelen an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ni association kelen na an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ vraiment an b'o de ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ nin ɲɔgɔn kunbɛn in kun cɛra ni Cherif Ahmed Tijani ka dugawukanw de.
Shiru zigiri tɔndenw nana bɔɲɛ min kɛ ka ɲɛsin u ka denfa ma o kɛnɛ in kan alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma an fa ani an karamɔgɔ a Seydi Cherif Ousmane Marani Haidara a denkɛ Cherif Ahmed Tidjani Haidara a ye a ka nisɔndiya jira ka labana ka zigiridala ninnu wele ka taa bɛn ni kelenɲɔgɔnya ani ɲɔgɔn kanu ma an ka jɛ an ka Cherifu kɛ ka sɔrɔlenw lajɛ. Bi wulada in na nisɔndiyalen don ni an ka kalandenw zigiridalaw ni u ka farali ye ɲɔgɔn kan ka u bolo di ɲɔgɔn ma o de ye an ka nisɔndiya fɔlɔ ye min n'a ka bon k'a daminɛ karamɔgɔ ka kalandenw na ka taa se sira bɛɛ ma sofiw ani sira kelen-kelen bɛɛ ko sɛkinɛ kalandenw a zigiridala bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen ka bɔ da kelen o de ka tɔn filɛ o ye an nisɔndiya o ye an ka nisɔndiya fɔlɔ ye filanan ka na bonya fɛnɛ kɛ an ye ni o de ye ka na diplôme dɔ di an ma k'a ɲini an fɛ o jɛ min kɛra n'o bɛ se ka parrainage di an ma ko an ka kɛ nin jɛkulu ye a pare o fɛnɛ o diyara an ye an bi o fo la ka o wale ɲuman dɔn o baara in fɛnɛ na tiɲɛ don sigidalaw jɔyɔrɔba bɛ o la kɛrɛnkɛrɛnnenya na taasira min ni an fila kan n'o ye silamɛya ye sabu ka d'a kan mɔgɔw ka kumaw ka ca zigiridalaw yɛrɛ la minnu bɛ kuma ka sabotagew kɛ sira caman kan an b'a mɛn mais komi Seydi Cherif Ousmane Marani Haidara ale ka kumaw delila ka tɛmɛ nin kan ka ban o kɔrɔ minnu bɛ zigirida la olu b'a dɔn u bɛ min na o kɔrɔ baara a mana ɲɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ se ka yala minnu t'a kɛ ɲɛli sira kan minnu b'a kɛ kɛcogoya wɛrɛw la o ye bɛɛ n'i ka ko kɛcogo ye n'o tɛ maduhuda nin tun bɛ yen kabiri alakira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ale ka waati cɛ dɔw bɛ yen Hisan bun Sabitu tun bɛ alakira nɔfɛ ka kuma la o kumakan dɔw ni mɔgɔ minnu bɛ shiru dɔw région ninnu bɛ yan n b'a dɔn n'u y'a dakurunya kelen dɔw fɔ kumabaw kun don alakira yɛrɛ kun bɛ dɔw ka zikiri dacogo k'a fɔ a y'a bɔ ta a y'a kɛ tan o kɔrɔ ye di a dagali tɛ se ka tɛmɛ o kan dɛ e ye min fɔ nin yɛlɛma ka bɔ a la a kɛ nin ye o kɔrɔ alakira a jɛna ni zikiri a dara a ɲɛ na ne ye nin fɔ dɔ bɛ se k'a fɔ ko yala o ye bitaw bɔɲɔgɔnko ye wa o la n b'a fɔ bitaw bɔɲɔgɔnko ye jumɛn ye dɔ ninnu tun b'a fɔ ni nɛn min ye bitaw b'a fɔ ni nɛn jumɛn ye a bɛɛ ye nɛn kelen ye tari m'a faamu a bɛɛ ye kelen ye min bɛ yen ko yala fɛn minnu b'a kɔrɔ ka fɔ fɔlikɛla ninnu dun b'a dɔn kuma bɛ se ka na ye o la an b'o jaabi n ko fɔlikɛla tun bɛ hali tɛmɛnen ninnu dɔw la kuma dɔ la fɔliw de bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ n'o tɛ dufuw tun bɛ dɛsi tari m'a faamu dunun kun bɛ yen o la min kun bɛ yen o waati n'i ko gidari kun bɛ yen o waati wa ayi n'i ko piano o kun bɛ yen o waati wa ayi mais min kun bɛ yen o waati dɛ o fɔra o waati o fɔra o waati mais an bɛ fɛ ka mun fɔ dama ɲumanya en tant que o bɛ se ka kɛ ni baara ɲuman ye o ka ɲi mais ni mɔgɔ min fɛnɛ ko n bɛ juguman kɛ n'a ye o de ye tiɲɛnikɛla ye an bɛ se ka min fɔ o y'o ye. Maɲinakaw ka tɔn min bɛ wele association saniya tɔn u y'a kanu ni k'u jeniyɔrɔ f'i ye sɛnɛ ɲɛta sira fɛ u ka commune kɔnɔna na ni nakɔ sɛnɛ kɔrɔdonni ye k'o ta k'o don ba la o de hukumu kɔnɔna na u ye baara belebele caman bila sen kan walasa o laɲiniw ka se ka sabati min bɛ kɛ sababu ɲuman ye u ka se u yɛrɛ kɔrɔ ni k'u musakaw ta u yɛrɛ Bubakar Tarawele Ibrahim Kulibali Cherifla Jabaraniso tɔgɔ la olu kun ye taamadenw ye u nana sama fɛn minnu na aw ni an ka jɛ an ko ɲamada.
Association Saniyato ye muso jɛkulu ye min sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Mahina. U ka baara ye ka se ka dɛmɛ don Mahina lɔbitɛniso ma saniya nasira la, wa o dɔrɔn tɛ ka sɛnɛ matarafa ani nakɔlafɛnw k'olu la ɲɛnɛmaya kɛrɛnkɛrɛn i n'a fɔ karɔti, su, gɔyɔw, kɔnkɔn a n'a ɲɔgɔnna caman min b'a to u bɛ se k'u bolo yɛlɛma tuma dɔw la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye. An ka laɲini ye fɛn min ye o ye ka se ka musow dɛmɛ u ka se k'u yɛrɛ ta u ka dépense misɛnmaninw na. Muso tɛ se k'a yɛrɛ ta 100% mais an bɛ an yɛrɛ ta an ka dépense misɛnmaninw na. Hakilina min nana n'an ka jardin ko ye o ye an sɛgɛnnen don sira t'an bolo. An b'an ka légumes wariw bila ka taa Bamako walima ka taa Kayi yan'u ka s'an ma tuma dɔ an bɛ taa dɔw fili. An yɛrɛ ko an k'a décider ka baara kɛ an yɛrɛ kɔrɔ yan. An y'a ɲɛfɔ an nimɔgɔkɛ ye n'o ye Abdulayi Fufana ye n'a bɛ f'a ma Numukɛ ale y'an dɛmɛ. An y'an ka tɔn sigi a bɔra Faransi ka na a bɛnna ni tɔnsigi ye an y'a wele k'an ka laɲiniw f'a ye a ko ni Ala sɔnn'a ma a b'an dɛmɛ o yɔrɔnin bɛɛ la a ye 40,000 di an ma k'an ka se k'an yɛrɛ dɛmɛ n'o ye o kɔfɛ a taara a ye kɔlɔn sen welekanba de b'an bolo k'a lase mɔgɔw ma o welekan ye mun ye u k'an dɛmɛ an ka partenaire dɔw b'an bolo dɛ n'o ye tu ye a y'a seko kɛ an cɛ fana n'o ye Abdulayi Fufana ye Numukɛ o fana y'a seko kɛ nka an mago bɛ dɛmɛ la halisa an mago bɛ dɛmɛ mun na ka se ka mun b'an bolo hectare 1 bɛrɛ t'a jo la an bɛ fɛ k'o clôturer grillage de la. Denmisɛnninlaka minnu cogolen bɛ Mahina kɔnɔna na olu y'a yira k'a fɔ ni muso jɛkulu ninnu ni dɛmɛ ka kan sabula u bɛ baara min na Mahina commune kɔnɔna na a dogolen tɛ maa si la wa u bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma maa o maa ni e de bɛ fɛ Mahina ka taa ɲɛ i k'i wasa don ni muso jɛkulu in na. Pedri ne nana CESCOM kunna ne ye ASACO président ye association de santé communautaire. Ni y'o association de santé communautaire in ta a jɔsen fɔlɔ o ye jɛya de donc ni muso groupe minnu filɛ nin ye ninnu de chargelen bɛ anw ka CESCOM ye donc k'a jɛya kuma bɛɛ ka taa ko omo ni safinɛ la pour que ni patients fana nana donc yɔrɔ ka se kɛ yɔrɔ jɛlenba ye au delà de cela n'u bɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ne nana une fois ka n'u ka jardin kɔnɔna lajɛ u ye ɲɛfɔli caman kɛ n y'a yir'u la munna aw bɛ nin kɛ mais quels sont les aw ka objectif ye min ko k'u ka objectif ye ni jardin n'a kɛra ɲɛtafɛn sisan non seulement terrain jɔlen don légumes a da ka gɛlɛn yan gɔyɔden kelen n'a da fɔra ɲɛna sugu la donc c'est très cher maintenant c'est pour que ka na ni nɔgɔya ye dugu ma o nɔgɔya bɛ tali kɛ ni mɔnna sisan a tɛ taa feere Kayi a tɛ taa feere Bamako mais u b'a feere Mahina sugu la yan donc o ye nɔgɔya ye k'a lase n'u y'a feere fana u bɛ musaka minnu fana sɔrɔ u bɛ se k'u denw k'olu entretenir ka sira dɔw don o kɔrɔ min tɛ tungalafɛta jugu ye parce que anw bɛ yɔrɔ min na notre zone là c'est une zone à immigration maintenant pour éviter ça donc u bɛ don o fana da fɛ donc a bɛ don o da fɛ maintenant difficulté nana yɔrɔ min na donc dɛmɛbaga dɔw y'u sɔrɔ u ye dɛmɛbaga dɔw sɔrɔ i n'a fɔ tu donc k'o nana ka na sumansi d'u ma mais o n'a ta n'i ye espace lajɛ espace a exploitation a ma se a dan na o kɛra gɛlɛya ye gɛlɛya jumɛn fana y'o ye k'a fɔ covid-19 nana ɲina o kɛra sababu ye ka ko fara ɲɔgɔn kan ni ko k'a dabila donc bɛɛ kan ka o barrière sanitaire in donc k'o jateminɛ kosɛbɛ donc o y'a kɛ jardin mata au delà de cela n'o fɛnɛ bɔra yen n'i y'u ka kɔlɔn fɛnɛ lajɛ i b'a ye k'a ko kɔlɔn in a falen don nin wagati mais tilema bɛ se yɔrɔ dɔ la kɔlɔn in ji bɛ jigin donc ka ko muso ka ji sama nin kɔlɔn in na malgré que poli b'a la k'a ka ji sama ko ka hectare 1 baara o fɛnɛ ye gɛlɛya ye o ye sɛgɛn ye an b'a fɔ lajɛ in kun cɛra ni tagama ye jardin kɔnɔna na ani u ka foro lahawtaba in fɛnɛ kɔnɔna na sisan an b'an sɛnsɛn k'an ka binakun sago ni k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan Musa Fɔnba sera ka kunnafoniya minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni bi laseli ɲɛ a bɛ n'o lase an ma an ka ɲɛjɔ o la kɔnɔ warikaw fɛ jamanakuntigisigi kalata la jamana sariya suma kɔlɔsi yɔrɔ sɔnna maa dɔ ka kanbɔli mɔ o ma taa hakili wasi kɔ maɲi Henri Konapetie ka fanga ɲinintɔ PDCI tɔnden don nka ale yɛrɛ fura dama ni PDCI ko kuma o kuma ko an ka taa nin kuntilenna in fɛ a bɛ sin k'i can k'i jɔ a damafan fɛ k'a dama kuntilenna minɛ u k'a ma ko Kwadio Kona Bertin a kamalenya choix ye ko kaka be hakili jiginna 2015 tuma min na Henri Konapetie PDCI ɲɛma y'i to a faso la Dawukoro ka kunga bɔ ka ɲɛsin PDCI la ka bɛɛ mɔ ko maa si kana fɔ k'i b'i kanbɔ jamanakuntigisigi kalata la bɛɛ ka sira to Alassane Dramane Ouattara ye o y'a sɔrɔ Bedie ni Alassane ma tiɲɛ ɲɔgɔn ye fɔlɔ nin kamalen kelen denmisɛn jɛma wanen do
Kwadio Kona Bertin Kagabe a y'i cangi jɔ a dama fan fɛ k'a b'i kanbɔ wa a y'i kanbɔ fana ɲinan fana tiɲɛ don Henri Kona Bedi ye kɛmɛ k'i kanbɔ fanga ɲini dɔ kɔnɔ a y'i cangi jɔ k'a ye cɛbɔ ye min ye mɔgɔw kɔnɔ gwa dankɔrɔbaw dɛsɛra ka tɛmɛ yɔrɔ min na ale tɛmɛna ye ka sabu kɛ a ɲininen don i fɛ n'i ma ɲa k'i bɛ kɛ cɛbɔ ye marabolow minnu bɛ Konowari kɔnɔ fɔ denfaw ka sɔrɔ i la ye nka jirala k'a fɔ Kwadio Kona Bertin Kagabe mara 19 minnu bɛ yen Konowari k'a sera ka dɔ sɔrɔ ye k'o bɛ kɛ sababu ye k'a daga ye a ka jamana ɲɛmaaya ɲini kabini o kɛra sa k'a fɔ ko dankɔrɔbaw minnu bɛ yen n'a bɛna taa ɲami olu la politiki bɛna k'u kan i n'a fɔ Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ ka taa se Henri Kona Bedi ye Pascal Affingué sans Front Populaire Ivoirien ale ka kɛ u naaninan ye dɔw kɛn tɛ k'o ye ni yecogo ɲuman ye i n'a fɔ Alassane Dramane Ouattara kɛnɛ kɛ k'a ɲini jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ Conseil constitutionnel fɛ sira ka di Kwadio Kona Bertin mɔ a ka ye jamanakuntigiya ɲinini ɲɔgɔn da la jango Henri Kona Bedi ka fa bɛ se ka yɔbɔ yaba a n'o ni ɲɔgɔn cɛ nin de kɛmɛ maa caman hakilina ye bi fanga sinamatɔ ɲɛmaw la ka sabu kɛ ko jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ Conseil constitutionnel ɲɛma Mamadu Kone ni Alassane Dramane Ouattara ka suru o ye fanga sinamatɔw ka yecogo ye Kwadio Kona Bertin a yɛrɛ bi dɔn politiki binakun ka don min o ye san 1999 de ye don min na Général Robert Gueye ye Henri Kona Bedi ye ka kafo jaso o don surasiw bɛ fanga na ni maɲi de y'i to PDCI kɔnɔ Henri Kona Bedi ka fanga ɲini dɔ kɔnɔ ka jira surasiw la k'u ka fanga bila Henri Kona Bedi ye min bolila ka taa bisimila minɛ Faransi ko fɔ o ka segin ka na tɛmɛ n'a ka jamana ɲɛmaaya ye o don de a donna politiki binakun ka Konowari jamana kɔnɔ Laginɛ Konakiri fanga sinamatɔ ɲɛma Selu Dalen Jalo ko a bɛ a ɲini farafinna tile bɛ yanfa jamana 15 fɛ u ka surunani don kɛ Laginɛ kunkanko la nɔn tɛ siya woloma kɛlɛ natɔ don Laginɛ Octobre kalo tile 18 jamanakuntigisigi kalata don Alpha Condé ye yɛlɛma don jamana sariya sunba la ka ferekete yɛlɛma yɔrɔ min kɛ kun bɛ ka da u suwa a ɲɛ k'o gogoro gwalon ka bɔ yen mandan sabanan dagara ye ka sabu kɛ forobakalata kɛra jɛnkɛra ni sariya sunba yɛlɛmanen ye nka fanga sinamatɔw kɔni ma jɛ ni ko ɲɛ siw caman bɔra o ma Alpha Condé bali a k'i kanbɔ bebe in na Selu Dalen Jalo ko a kɛn bɛ ka min kɔlɔsi Alpha Condé ka taabolow la o ye k'a fɔ a b'a fɛ ka siya woloma kɛlɛ de kolokolo Laginɛ jamana kɔnɔ ka sabu kɛ a ka fɔla yɛrɛ mankutu baaraw daminɛnen ni o ye campagne ye septembre kalo tile 19 an kɔrɔ Alpha Condé kɛtɔ ka kuma ta jamana a ye kuma ta fa k'a la Selu Dalen Jalo ka fɔla n'o ye maninkakan ye k'o kuma senfɛ k'a ko maninkakan la a kanubaw mɔ k'u kana kalata Laginɛ siya wɛrɛ maa ye ni maninka tɛ Selu Dalen Jalo ko dakuruɲɛw min y'o ye o ye siya ko manga kolokolotɔ ye Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ Yahaya Jammeh Gambie jamana ɲɛmakɔrɔ don a gwɛnna ka bɔ fanga na maa min nana nɔna o ye Adama Barrow ye nka jamana ɲɛmakɔrɔ Adama Barrow ni jamana ɲɛmakɔrɔ Yahaya Jammeh ninnu filaw kanubaw minnu bɛ wasabulon kɔnɔ wasadenw na u bɛ k'u ba bali jamana ɲɛmakɔrɔ Adama Barrow ka hakilina dɔ ni tɛmɛni cɛ hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la sariya sunba kura ka na Gambie jamana kunna min bɛ kɛ bɛnkan fanga sariya sunba ye nka nin fan fila jamana ɲɛmakɔrɔ Yahaya Jammeh ka fanga ɲinindɔ wasadenw ani jamana ɲɛmakɔrɔ Adama Barrow ka fanga ɲinindɔ wasadenw olu de fara bɛ ɲɔgɔn kan bi ka Adama Barrow ka hakilina in bali a ka se ka sira sɔrɔ maa minnu sɔn min ka ja politiki bina k'u ka olu ko maa kunun ko jugu bɛ se ka k'i ɲi ye bi a b'o cogo fɛnɛ na maa bilama ɲi fɛnɛ bɛ se ka kɛ sini jugu ye Adama Barrow a ta kɛ b'o ye a kun ka d'a ye sariya sunba kura in ka se ka tɛmɛ wasabulon kɔnɔ nka wasadenw y'u bana minɛ ani kɛlɛ cɛ a yɛrɛ ka fanga ɲinindɔ wasadenw ani jamana ɲɛmakɔrɔ Yahaya Jammeh ka wasadenw Mamadou Kamara ni ale ye Yahaya Jammeh ka fanga ɲinindɔ APRC o wasaden ye a ko hakilina kun dabɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka na ni jamana sariya sunba kura ye jamana kɔnɔ k'u y'u jigida ale ka fɔ ale n'u dɛmɛ u ka hakilina kolo la k'a bɔlen filɛ nin ye u ye minɛn wɛrɛlen na Adama Barrow yɛrɛ ka fanga ɲinindɔ wasaden dɔ ko Sana Jawara o ko jamana ɲɛma ka dansigi a ka kumaw la jamana ɲɛmaaya la san 5 sigiyɔrɔma 2 ko ale t'a fɛ a tulo ka don kuma na kelen filanan k'a fɔ jamanakuntigisigi kalata senfɛ e kɔni mana yɛlɛ 100 sarala 50 ni sanjɛ kalatalaw la bɛɛ bɛ sin ka kɛ jamana ɲɛma ye k'a t'a fɛ ko fɛnɛ mɛ a tulo la maa bɛ maa la u la o dɔw kɛmɛ ka jira k'a fɔ bide a b'a fɔ k'an ka nin jamana sariya sunba kura in ye sariya sunba kolo ye nka don min na Yahaya Jammeh ye muru kurun dakoya k'a ti fanga bila
an y'an sinsin nin sariya sunba kura in de kan ka Yahaya Jammeh gɛn. Tiɲɛ don diɲɛ seleke naani setigi jamanaw minnu ye baɲumankɛlakaw ye Gambie jamana kɔnɔ i n'a fɔ nansaralatɔma Union européenne ni Amérique jamana ka taa se Allemagne ma ani Angleterre olu bɛɛ lajɛlen kun y'a ɲini wasadenw fɛ u k'u jija sariya sunba in ka latɛmɛ u ka wasabulon kɔnɔ jango ka se ka don bala nka wasadenw y'u murukuru dagoya. Fɛn min kɛmɛ ka Adama Barrow ni a yɛrɛ ka fanga ɲini dɔ wasadenw ni Yahaya Jammeh ka fanga ɲini dɔ wasadenw bɔ ɲɔgɔn kɔ wasabulon kɔnɔ o ye k'a fɔ jamana sariya sunba kura in n'a ko a bɛ don bala bɛɛ Adama Barrow nana fanga na san 2016 Yahaya Jammeh gɛnsa o kumana ni dan bɛ sigi manda la jamana ɲɛmaa ka kumaw la an bɛ san 2020 na san 2016 Adama Barrow sigira o min na jate bɛ daminɛ kabini ye o b'a jira k'a fɔ a ka manda o tɔ tɛ tɛmɛ san 1 ɲɔgɔn na kan nka Adama Barrow jamana ɲɛmaa ko ni sariya sunba in bɛ don bala bɛɛ ale ye kuma min kɛ o bɛ k'i n'a fɔ o ma kɛ o kumana ale ka jamana ɲɛmaaya manda fɔlɔ yɛrɛ bɛ daminɛ san 2021 bɛnkɛn tɛ o de kan. Libi jamana kɔrɔ yanfa jamana ɲɛmaaya so n'o ye Tɔburuku gouvernement ye a wasabulon ɲɛmaa Agila Saleh o ni Maréchal Khalifa Haftar u ka kɛlɛbolo ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye. Misira jamana fa Bala Kɛr ka bɛn ni araba septembre kalo tile 23 in ye Misira jamana ɲɛmaa Abdel Fattah al-Sisi ka laɲiniw kɔnɔ. Abdel Fattah al-Sisi b'a fɛ ka maa filaw wɛrɛ ɲɔgɔn na tiɲɛ don bɛɛ bɛ kɔnɔ kelen la nka fɔɲɔgɔnkɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ. O de y'a to kuma min na ni Maréchal Khalifa Haftar bira k'a yɛrɛ ɲini Fayez El Sarraj ka kɛlɛcɛw bolo kuma ɲɔgɔnya n'u segintɔ ka don Tɔburuku yanfa jamana ɲɛmaaya so ni Fayez El Sarraj cɛ Maréchal Khalifa Haftar kɛra i n'a fɔ a den tɛ don kɛrɛfɛ. N'a ma ɲɛ k'a fɔ Misira jamana ɲɛmaa Abdel Fattah al-Sisi fɛnɛ ka maa dɛmɛda ye o Maréchal Khalifa Haftar ye a tɛ se k'a to ko ɲinɛnka k'a kɔ bɛnkanw dɛgɛnɔ bilatɔ fɔ a ka fɛɛrɛ kɛ ka ngazalo ka na ni a ye bɛnkan kɔnɔ. O de labɛn de daminɛnen ye nin ye Maréchal Khalifa Haftar ni a ka kɔnɔ wasabulon ɲɛmaa Agila Saleh cɛ. Bɛnkanw minnu dɛgɛnɔ bilara kɔsada in na ni dimanche septembre kalo tile 27 sigi wɛrɛ bi kɛ Maroc duguba la. Kalo min bɛ da o ka Suisse duguba Genève fɛnɛ na Abdel Fattah al-Sisi b'a fɛ ka Maréchal Khalifa Haftar kɔkɔrɔma don jango a kana kɛ maa ni ye o kɛnɛw kɔnɔ. Wa laɲini minnu kɛlen don Maroc maa ɲɛmaaw fɛ surunani don senfɛ ani Allemagne maa ɲɛmaaw Genève sigi senfɛ k'a fɔ maa o maa kun ye maramafɛn ta Libi jamana kɔnɔ k'a bɛɛ bi don Libi surasiya la. Misira jamana ɲɛmaa Abdel Fattah al-Sisi kɛnbɛ ka jira k'a fɔ o t'ale hakilina ye wa Maréchal Khalifa Haftar fɛnɛ kɛnbɛ ka jira k'a fɔ o t'ale hakilina ye. Jɛkuluw de don surasiw tɛ maa siya bɛɛ lajɛlen dɔ b'u la kokolonkɛlaw la. O kumana u ka kulu ninnu ka ci ka bɔ yen da kana don a kuma na o y'olu ka laɲini ye. Tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn min fɛnɛ na ka se ka taji yɛrɛ sɔngɔ fɛnɛ tila kɔpasa kan. Fayez El Sarraj ka fa ni Maréchal Khalifa Haftar ka fa cɛ Abdel Fattah al-Sisi da donna o fɛnɛ na Maréchal Khalifa Haftar ni wasabulon ɲɛmaa Agila Saleh cɛ. Abdel Fattah al-Sisi seginna a ka dakuru ɲɛ kan Muammar Kadhafi Libi jamana ɲɛmaa kɔrɔ min kun donna o faso Sirte n'o kɛn bɛ batɛmɛnsira ye bi a b'a fɛ baw ka tɛmɛni ka nɔgɔya Sirte k'a sabu kɛ n'i bɔra Sirte o y'i gɛrɛtɔ ye Misira jamana na Abdel Fattah al-Sisi ɲɛtinɛ y'o ye a ko ni Fayez El Sarraj ka mɔɔw u ko k'u bɛ Maréchal Khalifa Haftar de nɔbɔ k'u bɛ taa nɔfɛ kɔrɔyanfan fɛ ko n'u tɛmɛna Sirte ka Muammar Kadhafi faso k'u ka dɔn k'a fɔ Misira jamana natɔ don kɛlɛ kɔnɔ. Sudan jamana manga la Omar El Bashir tile la Sudan lebi yanfa Darfur faliba kɛra ye diɲɛ seleke naani setigi jamanaw y'a yira k'a fɔ u ko fɛn min ma ko hadamadenya buruja wale crime contre l'humanité k'o de kɛra Omar El Bashir fɛ bibi in na hadamadenya hakɛlapasa jɛkuluba 2 FIDH ani Ligue des droits de l'homme olu kɛn bɛ ka wuli ka se Faransi jamana kɔnɔ bɔgɔ jeninen ka nazarala warisoba dɔ lakodɔnnenba ko BNP Paribas k'o wele bɔgɔ jeninen ka ko faliba min kɛra Darfur Omar El Bashir fɛ san 2000 kumaw ko BNP Paribas warisoba in njɔyɔrɔ bɛɛ o falibaw la k'a sabu kɛ hadamadenya hakɛlapasajɛkuluw ka fɔ la bariko dalen kun do Omar El Bashir kun nafolo tigɛlen kun do a la a kun tɛ se ka maramafɛn san diɲɛ seleke naani sirige jamanaw fɛ ko nka ko sɛgɛsɛgɛliw taara bɔ a kan k'a fɔ nin nazarala warisoba in n'a bɛ Faransikaw fɛ yen ko BNP Paribas a y'i den ka wari latɛmɛ Omar El Bashir ka bolo kan wa Omar El Bashir ye o wari de kɛ ka maramafɛn san ni ka Sudan lebi yanfa Darfur mɔɔw sɛbɛkɔrɔ fa taji min kun tɛ se ka feere Omar El Bashir fɛ ko BNP Paribas de kun b'o taji feere cogo ɲini diɲɛ seleke naani suguw la k'a sɔrɔ a ma dɔn k'a fɔ Sudan jamana taji
daji do jango nafolo bɛ se ka sɔrɔ Sudan jamana ɲɛma Omar El Bashir fɛ ni k'a ka maagamagow dilan wale kelen k'a ka fanga lapasa n'o tɛ taa maaw ni kɛnɛ karabali kɔ k'a bɛ maaw ni kɛnɛ karaba o kumana ko faliba min kɛra ni Omar El Bashir yɛrɛ kun tɛ se ka bɔ Sudan jamana da fɛ ni ka t'i pɛtɛ setigi jamana caman kɔnɔ ka sabu kɛ ko mandat d'arrêt b'a nɔfɛ ko BNP Paribas nɔ bɛ o la ka sabu kɛ nafolo dira BNP Paribas fɛ Omar El Bashir mɔ a ka se k'a ka kokolonw kɛ bebe in na kiri ɲɛmaaw kɔni y'a jira k'a fɔ olu bɛna jateminɛ de kɛ nasarala warisoba in min bɛ Faransi ko BNP Paribas n'o y'a sɔrɔla maa ɲɛma minnu bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ k'olu nɔbɔ jateminɛ bɛna kɛ gafe de kɔnɔ ka hadamadenya hakɛlabasa jɛkulu ninnu ka baara kɛlen sɛgɛsɛgɛ ni kiri bɛ n'u don kiri bɛ sɔrɔ ka n'u don. Sananga bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kun cɛ an bɛ kuma farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniya kan équipe tout puissant de Mayina olu bɔra k'u jɔ ni ɲɔgɔndan jɔnjɔnba tako filanan o ye min kupu o dara fanga ɲinitɔn PRVM fasoko fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ u ni Union Sportive de Mayinanden olu de karila ɲɔgɔn na min dolan kun cɛra tout puissant de Mayina o équipe ka sebaya kɔnɔ 2-1 a kɛra sibiri tɛmɛnen de Mayina commune terrainba sanfɛla la kɛnɛ in denfa ni o ye Samba Kulibali ye ale kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na ka fara dugu mɔgɔba caman wɛrɛw kan Bubakar Tarawele ani Ibrahim Kulibali olu ka sɔrɔlenw don. Final Cooper 20 fasoko dulanci min kɛra Mayina tako filanan sibiri tɛmɛnen sɔgɔmadafɛla la min ye Samba Kulibali a kɛlen ka donfini di tɔn filaw bɛɛ lajɛlen ma ani organisatɛrw wuladafɛla la équipe fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnena dolantan terrain kan ni o ye tout puissant n'ale donfini worodaji ye ale kun kɛlen don ka Union Sportive de Mayinanden de bisimila fɔliw tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ani dolanci ɲɛbila baaraw dolanci yɛrɛ daminɛla tɔn fila ani ɲɔgɔn cɛla la miniti damadɔ dɔrɔn min ye Union Sportive de Mayinanden olu bɛna celu sɔrɔ ka don kelen ani kanangolo sɛngɛnnafiɲɛbɔ o bɛ bila o kan sɛngɛnnafiɲɛbɔ yɛlɛnen tout puissant maaw fɛnɛ t'a bila dagirinda la u bɛna celu ji bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya penalty nasira la nka a bɛ tan fo siɲɛ 2 balontan bantɔ min ye US Mayinanden maaw u jigila bɛna tigɛ sabula tout puissant maaw bɛna celu filanan sɔrɔ ka don dolanci bɛ ba o kan 2-1 o bɛ kɛ sababu ye tout puissant ale bɛ wuli k'i jɔ ni Cooper 20 fasoko 2e édition kɛnɛ ye bɛn bɛ ne la Samba y'an den de ye mais ne to kuma den fanfɛ la kan Samba jɛyɔrɔ an ka dugu kɔnɔ an ka cercle kɔnɔ ne b'o dɔn bi alhamdulillah rabbil alamin sato ONFCD ye sato d'a ma a ma dɔrɔmɛ kelen b'a la jamana naani de ye sato di Mayinanden ma mais sato nin ye pani fila sɔrɔ ni Samba tɛ i b'a sɔrɔ dɔrɔmɛ kelen tun t'an ka kɛsi la ala ni Samba a y'a dilan fila bɛɛ la wari ma bɔ dɔrɔmɛ kelen ma bɔ dugumɔgɔ kun ni ɲinan fana an ka kuran tigɛ tiɲan na an ka transport tiɲan na ka ci bila ma o dugujɛ an tun ka kan tili 3 tili 4 de kan tɛ kuran sɔrɔ tili 1 2 n'an ye kuran sɔrɔ hali ni Samba sababu la n bɛ se k'a fɔ Samba y'an den ye ne tɛ dɛ ne bɛ kuma dugu bɛɛ de tɔgɔ la Samba ka dɛmɛ siraw ma dugu fanfɛla la o an ka cercle commune kɔnɔ mɔgɔ caman b'a dɔn a ye baara mun kɛ i y'a mɛn ka bɔ yan ka taga Wasala 9 km ay baara mun k'a la an tagara Wasala ka taga inauguration vraiment nisɔndiya min na a ka bon fo k'a dama tɛmɛ parce que nin de bɛ sigida yiriwa n'i y'a mɛn sport c'est-à-dire notamment le football c'est un facteur de cohésion d'entente et d'union c'est-à-dire ka mɔgɔw kala ɲɔgɔn na fɛn fɛn bɛ mɔgɔw kala ɲɔgɔn na ka mɔgɔw tin don ɲɔgɔn na o de ye kosɛbɛ parce que foyi tɛ taa ɲɛ n'aw ma bolo di ɲɔgɔn ma bɛn ni kelenya kɔnɔ. Donc vraiment ne nisɔndiyalen don nin ye deuxième édition de n b'a ɲini ala fɛ a ka ala ka édition caman yira an na ka Samba Kulibali fo maire tɔ la k'a fo PRVM fasoko tɔgɔ la section de Bafula bɛ an nisɔndiyara sabula compétition nin daminɛna ka ban basi ma mɔgɔ sɔrɔ o ye ala tanu ye nin ye édition 2nan de an bɛ se ka foli se équipe fɛn fɛn ye compétition nin participer an b'a bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ninnu 2 de sera ka taa final la ala ye coupe nɔgɔya tout puissant de fɛnɛ an ka équipe de ye nin bɛɛ i y'a ye balontan nin kɛra balontan dumaba de bɛɛ de nisɔndiyara mɔgɔw bɔra Bafulabe ka na mɔgɔw bɔra Manantali ka na mɔgɔw bɔra Bafulabe fan bɛɛ pour que ka na final nin participer an b'a ɲini ala fɛ édition dɔwɛrɛ ala k'o fɛnɛ nɔgɔya ye ka bɛn ani kelenya
surtout nisɔndiyalen ba yɛrɛ ye min ye o de parti politique bɛɛ nana URD kun bɛ ADEMA kun bɛ yan bɛɛ kun bɛ yan an tɛ se ka bɛɛ tɔgɔ fɔ fo ka taa se a tɔgɔ MPM ma ka taa se u bɛɛ quoi parti politique bɛɛ kun bɛ yan o kɛra nisɔndiya belebeleba de an ma ka kɛ surprise ye an b'a ɲini Bafulabe fɛ an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni campagne bɛ yen o baaraw ka kɛ ni campagne tɛmɛna an ka Bafulabe bila sanfɛ. Dolanci bɛɛ lajɛlen kɔni bannen équipe min dasira final la 10,000 o dira ale ma min gagnera final la sa n'o ye tout puissant ye 15,000 o dira o ma ka fara jɔnjɔn kan an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka tako sabanan yira an na. Amina yarabi o de fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kabini ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna k'an kɛ o jɔn ye.